TV Noir filɛbagaw bisimila ka dɔn kibaru kɔnɔ ni y'a ka bakurubaw ye. Mali ministre ka ladala sigili a bolodara kunu juma janvier kalo tile 5 san 2018 u ka lajɛrɛ yɔrɔ kɔrɔ la Kuluba palais kɔnɔna na. Kongokaw ka jamana marabolo ɲɛmaw u ye don fila labɛn ni ka kɛ tasi bila ye tɛnɛ janvier kalo tile 8 ani janvier kalo tile 9 tarata ni ka kɛ tasi bila ye ka lase u ka banbatɔw ma minnu sɔrɔla terrain ka binni ani kasara min kɛra u ka jamana kɔnɔ min kɛra sababu ye ka maa 44 ka olu bɔnɛ ne la. Conseil de sécurité ka lajɛrɛ a kɛra kunu juma janvier kalo tile 5 a sigira Iran ka kibaruya kan. Mali ministre ka ladala sigili a bolodara kunu juma janvier kalo tile 5 san 2018 Kuluba palais kɔnɔ ka lajɛrɛ yɔrɔ la. U ka sigi bolo dale a daminɛlen an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye foli kan ta ka premier ministre sɛgɛrɛ Soumeylou Boubèye Maïga a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen danna mun taara ka da u kan mun bɛ tali kɛ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na an ka jamana ɲɛma a y'a ɲini Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ minnu kɛra u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka to o siraw kan ka dɔ fara o kan walasa danaya ka se ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna ani ka na ni hakilina ɲumanw ye hakilina mun ni bɛnkan kɛra la sigiba mun nana boloda jamanadenw fɛ wa o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kan ka kɛ ka ɲɛsin bamanciw kɛlɛli ma lakanabaliya fana ka kɛlɛ an ka jamana ɲɛma a y'a ɲini an ka gouvernement maaw fɛ hali bi u k'u cɛsiri u ka baaraw la walasa fɛɛrɛ mun sigira sen kan n'o bɛ an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ni an kama loi d'orientation et de programmation militaire ani loi d'orientation et de la programmation sécuritaire o ko bɛ se ka waleya cogo min na walasa ka se ka maaw ka laɲiniw sabati a ye a ɲini i b'a ye k'a fɔ gouvernement maaw fɛ hali bi u ka wulikajɔ boloda gouvernement yɛrɛ fɛɛrɛ mun sigi sen kan ni jamana ɲɛma yɛrɛ fɛɛrɛ mun sigi sen kan ni an kama programme présidentiel d'urgence sociale ni fɛn caman b'o kɔnɔna la kɛnɛya ani ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn kan kalanko fana ka sabati énergie ko la n'o ye kuranko ye jiko ani fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ an ka sɛnɛkow ma. Hali bi ministriw ka ladala sigi kɔnɔna na an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a y'a ɲini ministriw fɛ min ye u ka don ka hakilinaw na u ka baaraw kɔnɔna na kalata nata ye ni ka o koɲɛw ni ka u sigi sen kan bɛ waati min na i n'a fɔ bi. An ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a y'a ɲini an ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kalata ɲuman u ka se ka boloda cogo min na kalata mun ne a bɛ kɛ danaya kɔnɔ namara tɛna kɛ kalata mun na ni bɛɛ lajɛlen na da a jaabiw fana la a ka kɛ basigi fana kɔnɔ wa o fana bɔlen kɔfɛ sariya mun n'o bɛ tali kɛ musow olu jɔyɔrɔ ka bonya kalataw la cogo min na u k'o fana sigi sen kan walasa u ko ka se ka kɛ gouvernement kɔni kɛlen don ka baaraw dɔ boloda an ka jamana ɲɛma a y'a ɲini gouvernement bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a ye k'a fɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa jamanadenw ka se ka lafiya ministre ka sigi mun nana boloda i b'a ye k'a fɔ u nana a yira sariyaw dɔ kan ka ta n'o bɛ tali kɛ ka maaw dɔ sigi o sigiyɔrɔ dɔ la premier ministre n'o ye Soumeylou Boubèye Maïga ye ale kelen ka kuma ta ale fana ye jamana ɲɛma fo jamana ɲɛma ye danaya mun ta k'a da ale n'a a ka maaw bɛɛ lajɛlen kan a y'a yira jamana ɲɛma la k'a fɔ ko jamana ɲɛma ka hakili sigi olu kɔni bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ɲɛma ye fɔlɔ minnu fɔ n'o ye a ka laɲiniw ye u ka se k'o kɛ cogo min na. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa Kongokaw fɛ Kongo jamana marabolo ɲɛmaw u ye tile 2 labɛn tɛnɛ janvier kalo tile 8 ani tarata janvier kalo tile 9 ka kɛ tasi bila ye ka lase kasara min kɛra u ka jamana kɔnɔ ni o fɔlɔ la ji ka kasara fɛ ani terrain kasara min kɛ n'a kɛra sababu ye ka maa 44 ni ka olu bɔnɛ o ni la Kongo jamana kɔnɔ. Congo gouvernement o kelen do ka tile 2 bila k'o kɛ tasi bila ye tɛnɛn don ka bɛn janvier kalo tile 8 ma ani tarata don ka bɛn janvier kalo tile 9 ma walasa ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin ji ye maa minnu ka yɔrɔ tiɲɛ ani dugukolo namaya nana ni i b'a ye k'a fɔ maa 44 minnu tanyani kuma mun nana fɔ u ye jateminɛ fɔlɔ mun kɛ n'o kɛra gouvernement maaw fɛ n'i ye u ka sigida mun bɛ yen nɔ ni an kuma ko Ngalema Bandaluwa fo ka taa se Barumbu ma Limete ani Selambawo nin yɔrɔ ninnu a ye
olu de sɔrɔ kosɛbɛ u ka ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw dɔ b'u bolo nin ko in na a ka ca ni so 5,000 ɲɔgɔn na ye ji donna yɔrɔ mun na o yɔrɔw la yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ denmarayɔrɔ kelen bɛ a la n'o bɛ tali kɛ maa minnu ni so ma to olu la o bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ so 100 ani so 92 olu de binna wa n'i y'u ka pɔn ta k'a lajɛ o yɔrɔ bɛɛ fara siraw yɛrɛ tigɛra wa u ka sigida 10 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ courant tɛ yen yɔrɔ la u ka faba kɔnɔ n'o ye Kinshasa ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan halisa olu ma se ka jate kɛ u ka saya la maa minnu bɔnna u ni la jumadon n'o ye kunun ye u ka faba kɔnɔ olu fana kelen don ka jateminɛ mun kɛ o ye minɛ minnu fana tiɲɛna mun sɔrɔla ni sanba minnu nana ni jɔkun camancɛ in yɛrɛ la u ma ɲinɛ fana i b'a ye k'a fɔ maa bayirika n'olu y'u sigiyɔrɔw bila kuma min nana fɔ ɲɛmaaw fɛ dɔw taara i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw ka u n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen sabula u bɛ fɛ ji alifanga ka dɔgɔya gouvernement olu kɔni kelen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u ye sigi dɔ boloda joona joona yɛrɛ kunun jumadon u ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u bɛ n'u jɔ ni maa minnu bɛ yen n'olu tanyana olu ka sudon ye ani ka baara kuraw sigi sen kan a fɛɛrɛ u bɛ n'u jɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye ka pɔnw dilan ka siraw labɛn ayiwa ko gouvernement min jɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye. N'an bɔra Congo an bɛ taa Guinée Bissau kaw fɛ camion dɔ falen biriki la ani ka fara mini bisi kan min fana sɔbɔkɔrɔ falen don ninnu fila kɔni karila ɲɔgɔn na sira kan min kɛra sababu ye ka maa 18 ka olu bɔnɛ u ni la maa dama dama olu kɔni ye kasara sɔrɔ ni kasara in kɔnɔna na Guinée Bissau kaw fɛ maa 18 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛra u ni la jumadon maa 14 olu sɛbɛkɔrɔ joginna tan kɔni tiɲɛna olu ta ka jugu ni bɛɛ lajɛlen ta Guinée Bissau a kɛra yen de ani ko in kɛra u ka jamana frontière la wagati min na mobili n'o ye camion ye biriki de tun bɛ ale kɔnɔ ale ni minibisi o tun sɛbɛkɔrɔ falen don fo ka dama tɛmɛ olu de nana se ɲɔgɔn ma kasara in kɛra nɛgɛ kaɲa 20 waati n'o bɛ bɛn an ka lɛrɛ ma n'u ka jamana lɛrɛ yɛrɛ la a kɛra yɔrɔ mun na o ye dugu ye an ko mun ma ko Bisazino ale ni u ka faba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 24 a b'u ka faba kilebiyan fan fɛ u ka sira mun i b'a ye k'a fɔ n'o bɛ bɔ u ka dugu fanfɛla n'an ko ko Biyɔnbo o sira kelen de don ni mobiliba ye n'o ye ni camion ye i b'a ye k'a fɔ a pinɛ fila o de sɔgɔra ka sin k'a bɛɛ tiɲɛ ten ale ni dafalen fana tun don i b'a ye k'a fɔ a nana ni minibisi ba de bɛ dasi ani minibisi tun tɛ sira kelen yɛrɛ kan a ko juguyara kosɛbɛ minibisi fo k'o nɔni k'o dun ɲɔgɔn na maa mun tun bɛ ka camion boli ani minibisi i b'a ye k'a fɔ bolibaga yɛrɛ o yɔrɔ bɛɛ olu tayana maa 10 n'olu ye i b'a ye k'a fɔ maa bɔnɛlen olu la u taara ni olu ye u ka dɔgɔtɔrɔso mun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Kina mara yɛrɛ la o fana bɔlen kɔfɛ maa 7 ninnu u taara n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la kɛrɛnkɛrɛnla Simon Mendes dɔgɔtɔrɔso mun bɛ yen nɔ n'o bɛ Bissau olu fana kɔni tiɲɛna olu tayana yen nɔ maa 14 minnu joginna ni 10 i b'a ye k'a fɔ n'u olu ka jugu kosɛbɛ olu fana bɛɛ dalen don ni dɔgɔtɔrɔso in de la yen. Tɔnba min ni a bɛ wele ko conseil de sécurité u k'a lajɛ a kɛra kunun janvier kalo tile 5 ka bɛn ni juma ye lasigi a kɛra ni ka a ɲɛsin Iran kibaruya de ma. L'Américain u tor'u da ma wagati min na o ni ka conseil de sécurité nana sigi ba dɔ boloda sabula jɛkulu caman kɔni y'a yira kunun jumadon k'a fɔ taama mun bɛ ka kɛ Iran o ye Iran jamana yɛrɛ ka ko de tamalikɛlaw n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɛn décembre kalo tile 28 ma ka n'a bila fo janvier kalo tile 2 la ko taama mun bolodara o ye Iran ka ko de kuma min na fɔ jumadon ka bɛn janvier kalo tile 5 ma o ni conseil de sécurité ma fanba fɛ o la États-Unis ni Russie jumadon ka bɛn janvier kalo tile 5 ma u y'a yira k'a fɔ u ka hakilinaw tɛ kelen ye mun bɛ tali kɛ Iran ko la sabula a bɛ tile damadɔni bɔ bi taamaw kɔni ɲɔɲalen don Iran jamana kɔnɔ o la o ni ka conseil de sécurité ma fanba kɔni caman yira k'a fɔ ayiwa olu kɔni bɛ se ka kuma mun kan o ye arme nucléaire ko mun bolonɔ mun nana bila o la Iran ni diɲɛ disibaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn san 2015 kan olu kɔni tɛ se k'u da don i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛ kow la u k'olu to o jamanadenw yɛrɛ ma ni sigi mun nana boloda o ye o ni ka conseil de sécurité sigiko fɔlɔ de ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye san 2018 ye u ka ɲɛma u ka duwawu don tɛmɛnen kɔfɛ san kura duwawu don ka bɛn janvier kalo tile fɔlɔ ma n'o ye Antonio Guterres ye. Turkikaw ka jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a taara Faransikaw fɛ kunun juma janvier kalo tile 5 bisimiladi bala Faransi jamana kɔnɔna na a taara sigi min ni o bɛna bolodi ɲɔgɔnma kura kɛ
Europe kelenya jɛkulu ani Turki ka jɛɲɔgɔnya ni ka sinsinni kɛ o ko ɲɛna. Turki jamana ɲɛma a bɛ Paris n'o ye Faransi faba ye juma don ka bɛn janvier kalo tile 5 ma. Nin y'a ka taama fɔlɔ de ye Faransi jamana kɔnɔ kabiri maaw dɔ tun ye a ɲini k'a ka fanga bɔ a bolo n'o kɛra ka bɛn san 2016 ma san kelen san 2017 a ganna kosɛbɛ u ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Europe jɛkulu ye. Recep Tayyip Erdogan n'i y'a jateminɛ ale kɔni nana ni fɛɛrɛ kuraw ye fɛɛrɛ mun n'o bɛ na ni bɛn u ni ɲɔgɔn cɛ nin jakun laban in na ka ɲɛsin Europe ma. O y'a yira k'a fɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ka fisa yɛrɛ olu ka don Union européenne na. Wa n'i y'a jateminɛ juma don n'o ye kunu ye ka bɛn janvier kalo tile 5 ma Faransi jamana ɲɛma ale kɔni nana ni fɛɛrɛ dɔ ye k'o fɔ a ye. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a y'o di Recep Tayyip Erdogan ma a ye taama mun kɛ ka na olu ka faba kɔnɔ n'o ye Paris fo u ma sɔn k'u da don fɛn dɔ la sabula faamuyaliba ma se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman na. O la a yira k'a fɔ u kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o fusara kosɛbɛ wa kɛlɛya mun fana tun bɛ yen nɔ u ye caman bɔ o la. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ Ankara kɔni olu kɔni bɛ fɛ wulikajɔ ka kɛ u ka maaw fɛ halisa mankan misɛnnin minnu bɛ olu ka se ka ban cogo min na. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan décembre kɔrɔ Recep Tayyip Erdogan ale kɔni ye Union européenne fo k'u wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ u y'u seko mun kɛ fɛn mun bɛ Jérusalem mara kɔnɔna la. O la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ san 2000 ani san 17 o ban waati a ye duwawu don k'o la nka u y'a yira k'a fɔ ɲinan san n'o ye san 2018 o ban wagatiw la u kan ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye walasa u ni Union européenne ka se k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na nka a tɔ ye i b'a ye k'a fɔ fɛn caman ye u kan ka mun sigi sen kan u bɛ ka k'o fɛɛrɛw laboloda. TVA Noir filɛbagaw ni de kɛra aw garijɛgɛ ka bi don kibaru kɔnɔ an b'aw fo a ka filɛliko ɲuman na an bɛ foli lase Côte d'Ivoire population bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na a ka filɛliko ɲuman na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ.